bi ame tarata duna Desembre kalo kile saba an balima a bisimila malak cuka don kibaru kɛnɛ kan bi kibaraya minnu b'an bolo ka da kulo kan o de ye jumado Novembre kalo kile 25 Énergie du Mali ni o ye EDMSA Mali cakɛyɔrɔba min kɔni ka baara ɲɛsilen don an ka kuranko kɔni ɲɛnɛbɔli ma o kɔni y'a boloda k'a fɔ ko a bɛna baarabila dɔ kɔni kɛ janvier kalo tile 18 ka taa bila a tile 20 kɔni na san 2020 kɔni kɔnɔna la kibaruya minnu sera ma olu kɔni y'a yɛrɛ k'a fɔ ko EDMSA ale kɔni hakɛ ɲini jɛkulu mɔgɔw olu kɔni ye baarabila sɛbɛn dɔ kɔni kɛ ni ka taa di ministre ma mun kɔni ka baara kɔni ɲɛsilen don sigikafɔ kɔni ma baaraɲɔgɔnya kɔni kɔnɔna la jumado Novembre kalo tile 29 mɔgɔ olu kɔni ka nin baarabila sɛbɛn kɔni kɛli a kun kɔni tɛ dɔwɛrɛ sabula ko a bɛ wagati jan bɔ UNTM ni o kɔni ye Mali barakɛlaw olu kɔni ka tɔnba dɔ ye an fɛ yan nɔ ko o ni Mali jamana ɲɛmɔgɔ olu kɔni jɛra k'u bolo bila sɛbɛn dɔ la ko ka dɔ fara barakɛlaw kɔni ka sara kan ko kabini o tuma fosi tan nɔ ko fɛn kɔni tɛ ka fara olu kɔni ka sara kan ko wa fɛnɛ olu kɔni bɛ ka kuma fɔ tuma bɛɛ ko jaabi kɔni tɛ ka di olu ma o tɛmɛlen kɔ ka bɔ yen nɔ ko sɛbɛn dɔ kɔni fɛnɛ bɛ jamana ɲɛmɔgɔ olu kɔni ni EDMSA o kɔni barakɛlaw kɔni ni ɲɔgɔn cɛ n'an ko ma ko contrat de performance ko o kɔni wulila ka bɔ yen nɔ ka sɔrɔ barakɛla ninnu kɔni ma jɛ n'a ye ko ale ni fɛnɛ sɛgɛnnafiɲɛbɔ n'an ko ma ko retraite ko bɛn kɔni kɛlen fɛnɛ tɛ o si hakɛya kelen na ko olu kɔni kɛlen bɛ ka ko boloda tan cogoya la ko ni fɔ ka bɛn kɔni ma sɔrɔ a la olu kɔni ni jamana ɲɛmɔgɔw kɔni ni ɲɔgɔn cɛ ko fura fosi kɔni t'a la olu kɔni bɛ taa ni baarabila in kɔni na kibaruya wɛrɛ b'an bolo ka da kulo kan o de ye jumado Novembre kalo tile 29 15e arrondissement polisiw olu kɔni ye zone kɔgɔlen 2 kɔni minɛ ni kelen si kɔni ye san 23 ye ni tɔ kelen dɔ o si kɔni ye san 17 ye Bakɔ Jikɔrɔ ni Aseyila ko ni zone 2 ninnu kɔni ko ninnu kɔni kun ka baara tɛ dɔwɛrɛ ye ko sufɛlaw kɔni fɛ ko u 2 kɔni bɛ yɛlɛ moto sanfɛ ko u ka suyɛli kɔni kun ɲɛsilen don kɛrɛnkɛrɛnnenya la musow de ma ko ni u kɔni ye muso dɔ kɔni ye ko ni a tɛ jama la ko u kɔni bɛ gɛrɛ ni muso kɔfɛlen kɔni na ni ka a bolofɛn kɔni minɛ a la ko wa fɛnɛ ko u ka o suyɛli wale ninnu kɔni senfɛ ko ni muso min kɔni banna ka bolofɛn kɔni ye ko u bɛ bingalikɛ wale suguya wɛrɛw fɛnɛ ta ka ɲɛsin i ma ni zone ninnu kɔni de tora ni waleya in na tantɔ fo don min na 15e arrondissement polisiw olu kɔni tɛgɛ nana da u kan ko polisiw kɔni kɛlen k'u minɛ ko ni polisi ninnu kɔni tilala ka taa u dagayɔrɔ yɛrɛ kɔni fɛnɛ la tuguni n'o o ye u ka du kɔnɔla ye ka taa sɔrɔ u sisow kɔni kɔnɔ ko telefɔni kɔni caman bɛ yen nɔ ale ni mobili clé caman ani musow kɔni bolola saki kɔni fɛnɛ caman 15e arrondissement polisiw kɔni bɛ ka ni zone 2 ninnu kɔni ka sɛbɛn labɛn ni ka u bila ka taa di kiribulon mɔgɔw ma kibaruya wɛrɛ mana bɔ o kɔfɛ an b'o da o kulo kan kibaruya wɛrɛ b'an bolo ka da kulo kan o de ye kunun tɛnɛndon Desembre kalo tile 2 ko o kɔni kun ye Faransi finitigi 13 minnu kɔni ni tora Mali kɔnɔ yan nɔ ko o kun ye olu kɔni ka sudon ye o ko kɔni hukumu kɔnɔna la Mali jamana ɲɛmɔgɔ président Ibrahim Boubacar Keita ale kɔni ni a nɔfɛmɔgɔw kɔni ye u senfa ni ka se Faransi jamana yɛrɛ kɔni fɛnɛ kan ni ka taa ni sudon kɛnɛ kɔni kan hakilila jiginna ni finitigi 13 minnu kɔni filɛ nin ye Novembre kalo tile 25 olu kɔni ni tora avion 2 kɔni ka kari ɲɔgɔnna la Mali kɔrɔyanfan kɔni fɛ ko o kɔni sɔrɔla walejugu tabaga dɔw olu kɔni kɛlɛlen nɔfɛ kunnafoni kuncɛla kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka da kulo kan o de ye Novembre kalo tile 30 sibiri don Mali fasoden jɛkulu ɲɛmɔgɔ dɔ kɔni bɛ yen nɔ ko Adama Ben Jara ni dɔw ko a ma ko Ben le cerveau ko finitigiw kɔni ye ale minɛ ko ga a kɔni tilala ka labila kibaruya minnu sera ma olu kɔni y'a yɛrɛ k'a fɔ ko Adama Ben Jara ko BJ finitigiw kɔni de wulila a ɲinini la ko u kɔni ma se k'a sɔrɔ nɔgɔya la ko o kɔni sababuya la ko u y'a terikɛ dɔ kɔni minɛ ka taga n'a ye walasa cogo min na u bɛ se ka tɛgɛ da a yɛrɛ kan ko o kɔni kɛlen ko Adama Ben Jara ko ale kɔni sera nin yɔrɔ kofɔlen in kɔni na ko u kɔni y'a yira ale la k'a fɔ ko terikɛ in kɔni ma fɛn kɛ ko ga u kɔni tun bɛ ale yɛrɛ de nɔfɛ ko ga ko ɲininkali damadɔ kɔni bɛ u bolo ni ka tengun ale la ko o ɲininkali ninnu kɔni tun tɛ dɔwɛrɛ n'o y'a sɔrɔ ni ale ni Dr Umar Marko ni olu kɔni bɛ ɲɔgɔn dɔn ni o ye fanga sinamatɔn dɔ kɔni ɲɛmɔgɔ ye ni o ye parti Sadi ye ale ni muso wɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛ yen nɔ ni o bɛ Ameriki jamana kan ni o tɔgɔ ye ko Madame Sise Aramata Sisoko ko ni ale no o kɔni fɛnɛ bɛ ɲɔgɔn dɔn ko sabula ko sika kelen do ale la k'a fɔ ko ale ni Umar Marko ko u bolo bɛ ɲɔgɔn bolo ko wa fɛnɛ ko u kɔni bɛ ka fɛn dɔ kɔni labɛn ka taga fanga kɔni juguya la ko muso mun kɔni fɛnɛ filɛ nin ye tuguni ko o kɔni fɛnɛ ye wulikajɔkɛlaba kɔni ye mun kɔni bɛ Mali fanga kɔni juguya la ko n'o y'a sɔrɔ ko ni ale ni maa kofalen ninnu ko ni bɛnkan dɔ kɔni bɛ olu ni ɲɔgɔn cɛ ale kɔni y'a yɛrɛ k'a fɔ ko ale ni maa kofalen ninnu kɔni bɛ ɲɔgɔn dɔn ko mun kɔni ye Dr Umar Marko ye ko ale
kɔni o hakilinataw kɔni bɛ ta ko ga ko mun kɔni ye muso dɔ ye ko ale kɔni o hakilinataw kɔni tɛ ta ko wa fɛnɛ ko ale kɔni a ka jɛkulu mɔgɔ ko olu kɔni hakilinata tɛ dɔwɛrɛ ko Mali kɔni bɛ dingɛ kɔnɔ ko a bɛ Faransi kɔni ka dingɛ senni ko o ko kɔni sababuya la ko olu kɔni ka wulikajɔ kɔni bɛɛ bɛ Faransi kɔni de juguya la ko walasa cogoya min na Faransi bɛ taa ka bɔ Mali jamana kɔnɔ ko ga ko mun kɔni ye k'a fɔ ko ale kɔni bɛ wulikajɔ kɛ ko ka taa Mali fanga kɔni juguya la ko o kɔni ma deli ka jigin ale kɔnɔ ko kɔni kɛlen sa olu kɔni tora u bolo yen nɔ fo o dugusɛjɛ ale kɔni lafasabagaw kɔni nana o ko kɔni kɛlen u sera ka ale labila nka alo la ko tangasegun kɔni ma ban kunun tɛnɛndo ale kɔni tilala ka taa a yɛrɛ yira ni ka yɛrɛlajɛya kɔni hukumu kɔnɔna la wa fɛnɛ o tɛmɛlen kɔni kɔfɛ ko bi fɛnɛ ni o ye tarata do ye décembre kalo tile 3 ko ale kɔni kan ka segin ka taa ni finitigi ninnu kɔni fɛ yen tuguni ni ka taa a yɛrɛlajɛya Adama Ben Jara kɔni ka fɔ la ko ale kɔni ka wulikajɔ ale tɛ sɛgɛn ko wa ko ni si tɛna ale salaya a la ko wa fɛnɛ ko ka da mɔgɔw tulo kan ko janvier kalo tile 10 san 2020 kɔni kɔnɔna la ko olu kɔni bɛ ka wulikajɔ dɔ kɔni boloda mun kɔni bɛ taa Faransi kɔni juguya la ko walasa o bɛ se ka taga bɔ Mali jamana kɔni kɔnɔ cogoya min na an balimaw ni kibaruya ne tun b'an bolo ka da tulo kan ani ce aw ka kulomajɔ la aw kan bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ